Ambalma au bisimila malek chidon kibaru keneka. Bi kunafoni munu mambulu kada ukluka. Odoye ka fo December kalo kile fila konnala. Bingan kala do tara bi dugu do ka ansongo. Ansongo krenkrene ala a dafa dugu do la na be fo mako fafa. Bingan kala do nolu kumbe moto la. Olu le kontara bi ni dugu la mo nka. Ayira la ka fo bingan kala ni yara ko ni dogojo dunde sugandi. Kata bi ni mo ko fole nka. Sabula ubaro ko wakati ko ni cheteke no. O kama sa o kon dole duguin kon dala kuye marfa ci damne o mana fenfe o be marfa ci ola o kera sababu yesa ni tasuma blala so dawla ko wa mo fla fana be no lu ko ni banana amorom na ko bi ala barkala mo ni mato ni binganina ko nga femi mo fla e o lu ko ni banana ko wa so chama fana jinna mo banane nun ko ni be dokotoro so la ni wakati na wa ira la fana ka fo kun ni ko ni tenato akoda fe jatige wala tabako kele li hukum kon dala amara la ka fo December kalo kile fila konnala Franci koni ye moto damadamadi anga fintikuma kuna funi munu sera mawkula o yaira ka fo abe wakati damadabo ngunu kando be ka munu bololo sanfe mina ube ka fo ko Franci keleke bulo ne ye barkani mu ma fe ano ko lu koni ye moto de ta ni ko di jatike wale tabagauma ni ko koni kun gara jigila tike baye maliyan bulo sabula o yaira ka fo tisira famia tugo shila ka fo ko barkan no yerebe ya ulu demeli kama ka be sera ke tugo di ko koni be ka moto di jatike wale tabagauma wala saka mali koni kele amaram na ko bi kuna fonu yaira ka fo ni kibarian nun koni te chien o kama anga fintigu la na mafuma ko famau uga sebeuna olu koni yaira ka fo femi barkan kani moto nuye no na December kalo kile fla ko moto koni dira olema wala sa olu be se ka jatiga wale tabagaw kele o ko fesa France ambassade olu fana koni ye sebemna ube ka yira ka fo ni kuma nte fo ye ni galonte ko olu koni be amali de melli kama ko wa ni moto madi mo wore shima ni mali kele ke chew koni te amerom na ko bi amara la ka fo ni moto nun koni be anga fama ka buluka wala sa ka se ka jatiga wale tabagaw kele o tamene ko kaboy kuna fo ni wore mambulo ka daw kuluka o de ka fo November kalo kile mo an kono to konnala muso do den kalo nani shwena kalana kibara munu sera mawkula o yaira ka fo karido November kalo kile mo an kono to konnala kalana dabaram bugu muso do lale shisambe ta sam mo koni konnala kale de tara den koni shwe mushi be kalo nani na ayira lasa ka fo ni muso koni kale ka ni den ko folen shwe ka bulla ka tagana ye gine dugu do de la o kama anga fintigu ni gine fintigu koni ye nyogon kuma nyogoya o de sababu la sa muso koni sera ka mine ni ka den koni la segi abama amerom na ko bi muso be fintigu ka bolo ka ni wakati na kuna foni wara mana bu ko fe o be la sa ma wakati na tawla o fana temene ko gaboy amba ilo la ka fo kabini November kalo kile bisaba konnala gazi tigu kon talendo barablala ayira la ka fo kabini November kalo chamanchela femi ye gazi barala wi odu koni ye sebembla ministry ma min blaleno ka ko koni nyara boli kama o kama uya ira ministry na ka fo ko lu bena taka barablala ko wa ko barabla be damne November kalo kile bisaba konnala ni mo ko fole ni yere ayira ka fo ko lu ka barabla kunte foshie ko olu koni kan ga wari msoro ga barala ko lu te ko soro ble ko wa ali fami e wari e mun be se ka gazi koni sa wala sa ka se ka afere tuguni ko lu kon te ka se ko wari shi soro uya ira fana ka fo ko lu ka miliyar wolo vlade koni bi jurube jamana la koni jamana sera ko sara olu be se ku ka baraka ke tugula ko nga no ma se ka sara koni ko olu sanama warfo e koni te olu ku wala sa ka se ku ka baranke ore kama ni moko ko fale nun ko ni barabla indamne kabini November kalo kile bisaba fuka na tase bima ameram na ko bi kuma nyoga be jamana ne mo ni gazi ferela nun ko ni che kuna funi wara mana bu ko fe o bela sa uma wakati na tawla ambalma woni kibara ni be daski ke anga bi kuna fununa au ni chaka kulo majola au kambe anyogona werema